Salve e ben trovati, vi amena video che fanno le precedenti qua. In presenza del segnale raffigurato dobbiamo procedere con cautela, anche se abbiamo la precedenza. Akoko ni pano ba ira ka foko kika nga chogodon kwa ya kika nga boli ni ki chogodon kwa ni ba bola wati mina kika ngi ijando ko hali ni durade priorité bi bolo è vero. Il segnale raffigurato è posto su una strada che non ha dritto di precedenza. Akoko nimpano ninko abe siraga siramimbe con il durare priorité tavolo, è vero. In presenza del segnale raffigurato e del semaforo a 3 luci abbiamo la precedenza anche se il semaforo è a luce rosa. Akoko nimpano ignoro l'acqua. Ya eko tuma min na ni fe saba ye limɛri saba ye ko hali ni fe bɛ uruji la y'a ye ko droit de priorité b'an bolo è falso. Il segnale raffigurato perde la sua efficacia in presenza di agente che regola il traffico. Akoko nimpano ni ko a bɛ a ka fanga y'a ye fanga min b'a bolo quoi y'a ye ni i bɛ ka boli sira tɔgɔ ka yɔrɔ kan ka droit de priorité d'i ma quoi bon sira in yɛrɛ règle b'o yirali min kɛ ko a b'o perdre quoi ni agent de trafic be è vero parce que ni agent de trafic be ni agent de trafic ye min yira baara bɛ kɛ n'o de ye quoi donc o kama efficacité min b'a bolo a b'o perdre quindi è vero. Il segnale raffigurato lungo le autostrade viene posto a distanza di 150 metri dall'area di servizio. Akoko nimpano ni nabe autoroute kan kwa ya kibaye kako a 150 metri yani kase area di servizio yɔrɔ ma è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizioni. Akoko pano nye pano de prescrizioni è vero, pano de prescrizioni come nafo pano de precedenza, divieto, ani obbligo. Nindu è precedenza, quindi è vero. Il segnale raffigurato in autostrada viene posto a una distanza maggiore di 250 metri. Akoko nimpano nabe autoritika ko uba bla yae ibaye distance la distance min be ni no quoi yae ko na ka changa teme 250 metri kan quoi yae Jean pano ni ibaye ka kon nyogon kuma yoro nye a 250 metri nabe autoritika demande yo de fois è falso. Il segnale raffigurato obbliga a fermarsi prima di impegnare l'incrocio. Akoko nimpano ni ko abayira kiki jo ko yani ika nyogon kuma yoro ko yani ika a occuper quoi è falso parce que stop ma faraka ni stop ba kan wala mais stop te yae quindi è falso. Il segnale raffigurato impone l'uso della massima prudenza al fine di evitare incidenti. Akoko pano ni ko abe invité kiki janto kusobe quoi yae iki janto kusobe pour que ika accident invité quoi è vero. Il segnale raffigurato si trova di norma a non più di 50 metri dall'incrocio. Akoko pano ni ko abe soro normalement quoi yae ibaye yoro mino ko aba soro ini nyogo kuma yoro moko kumbe yoro quoi sira kumbe yoro ko aba soro ino chete teme 50 metri kan quoi è falso. Il segnale raffigurato si trova su strade a senso unico di circolazione. Akoko pano ni ko abe soro siraga min be ni sensi unique de do è falso. Ninte soro sensi unique ga tuma si parce que ni ba yira ko ni mogo do be nyogon kumbe me a nyogon kumbe ni ga gele donc do kan ga jo do ga teme donc o te saka ke sensi unique quindi è falso. Il segnale raffigurato preannuncia l'obbligo di arresto ad un posto di blocco istituito dagli organi di polizia. Akoko nimpano ni ko aba ayira ko obligé lendo ko ki jo yoro la yoro min be ni policiu be ka yoro la no be ke ka contrôler ke yoro la è falso. Il segnale raffigurato si trova solo nelle strade urbane. Akoko pano ni ko abe soro dugu kono na siraw damade la è falso. In presenza del segnale raffigurato bisogna comunque dare la precedenza ai veicoli che
hanno in funzione il lampeggiante blu e sirena. Akoko nimpano ni ko ikanga durare priorité di hali ko mungwe comme hali yaye bamanangala parce que muna ba fako ko mungwe parce que nimpano ni abayira ko durare priorité bi bolo quoi yaye mais donc abe faka yira ko hali ni durare priorité bi bolo ko ikanga durare priorité di quoi mobility ko mun be no ni uka sirena sirena ye fenge polisiw ka mobili sanfɛ y'a ye lumière ni min bɛ kɛ n'a bɛ magani bɔ quoi a bɛ to ka mana a bɛ tigɛ lampejante fana y'o ye a bɛ mana a bɛ tigɛ couleur bleu ko ni mobili min n'o b'o sanfɛ ko hali ni comme nin b'a yira ko droit de priorité b'i bolo donc a bɛ k'a fɔ ko hali ni droit de priorité b'i bolo k'i kan ka droit de priorité di olu ma est vrai parce que ni polisi b'a ka service la ni sirena nin b'a ka mobili sanfɛ puis a bɛ lampejante la n'a bɛ mana ka tigɛ couleur bleu i kan ka droit de priorité d'a ma toujours i n'a fɔ ambulance fɛnɛ b'o cogo la quindi è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si ha la precedenza su veicoli provenienti da sinistra. Ako panoni ko abe ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de yira ko ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min b'a la ni droit de priorité b'i bolo mobilitigi kan min bɛ ka na i ɲɔgɔn bolo fɛ è vero. Il segnale raffigurato preannuncia la successiva presenza di un segnale di dare precedenza. Ako ko pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko tagalen ɲɛfɛ quoi ko i bɛna pano sɔrɔ ɲɛfɛ pano min b'a yira k'a fɔ ko i kan ka droit de priorité di è vero. Il segnale raffigurato viene posto su strade secondarie che non gode del diritto di precedenza. Ako ko nin pano ni ko a bɛ kɛ sira de kan quoi ya ko a bɛ bila sira kan sira minnu b'a la ni secondaire de n'u u ka importance fanga man bon quoi ko ni droit de priorité t'u bolo è falso parce que nin pano nin bɛ sira min ka droit de priorité b'a bolo ya i ni min bɛ kunbɛn droit de priorité de t'u bolo quindi è falso. Il segnale raffigurato lungo le autostrade viene posto a distanza maggiore di 150 metri. Ako ko nin pano ni autorité kan quoi y'a ye ko u b'a bila distance la distance min bɛ ni ani ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ani mɔgɔ kunbɛn yɔrɔ i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn quoi croisement ko ani o cɛ ka jan ni 150 metri ye quoi genre i b'a ye yɔrɔ min na a b'a sɔrɔ i ni ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ cɛ ka can ka tɛmɛ 150 metri kan è falso. Il segnale raffigurato può preannunciare un incrocio a te in cui bisogna dare la precedenza. Ako ko pano ni ko a bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ yira quoi ya ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min b'a la n'a formule komi n'a fɔ te ya genre i ka sira ɲɛfɛ sira dɔ bɛ se ka latigɛ ten ya n'a fɔ te forme bɛ cogo min na ko ani yɔrɔ min na ni i kan ka droit de priorité di è vero. Il segnale raffigurato indica la fine di tutti i divieti. Ako ko pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko interdiction a bɛɛ banna quoi ya ko a bɛ interdiction bɛɛ lajɛlen ban yɔrɔ de yira è falso. An bɛna jɔya ni nɔ an bɛna jɔya ni ala sɔnna ma an bɛ continuer quoi ya ye ni ala sɔnna ma an bɛ continuer ka quiz dama dama kɛ komi laɲini ye a ka nɔgɔya kosɛbɛ halisa mɔgɔw bolo quoi ya ye an bɛ taga ni video ye dɔɔni dɔɔni n'an bɔra dɔ la an bɛ taa dɔ wɛrɛ la n'an bɔra argument dɔ la an bɛ taa argument dɔ la faut que an ka se ka argument bɛɛ kɛ ni ala sɔnna ma aw k'an bɛn video natɔ wassalam.